nane nuko etenti singa moto ya kala muni be aha eki jamai ma be mo la fiye kuma yibula ka fo kuma ina mati kiyo kuma ina ma fo ina de yame ya dili basi desa basi to be ku woro men Christian do ide me musombo asi ito to ko kis ni ato ko ina fo watin na me ku Christian sa be ne mo dira kala ba be kle yo abora mo be basi te sisa yang sen jonta ye yini ngula ke wote ne ta tewa anta do parce que ambele be ga warsa aha ete ka warsara wa bo warsara sugo de mina fale awo sisa mogo ni kelemi ga sekono ebi wa nansara ngani ni ma wara be o tigi fana wa nansara ya fama ni kelemi ga sekono ebi wa nansara ni mo ore be o tigi fana wa nansara o te wa shege sawa sisa anga ke be wa shege yo de be wa shege te wa tan wora ya anga ko tugola lili kana kuma kango ya e bolo ki ga so ye village e bolo ko krim de be e ga so na ambulu ya e kon be sino ga ma de la kana e ga war shinya kono e fele ga kalo sira de la ga yele ni la wa o kama ne be ka fienga be wa sigi sara ni krisin be shinya be wa sigi sara ni krim do sen won wa sigi sara o kuma sita idem be krisin bolo be to ko di o te fen sara o te nya sara ai te fen sara ya fama no ma be mi ma billahi ite bo ke nga nyega na ni ala ni krati ni ma wa sigi sara ite do nga nyega na ni ala ni krati al sale be kla ka do nyega na san dila nga skangula ni ite wa sigi sara nsi nta to flen sigi nga nyega dala billahi oi ku ngone tna do ga nyega ngono blere dili ni na nyega gla nebe ga kuma re ne fo sa nebe ga nga kuma re fo kana fo ye duti da ye kele le ya duti da ne kele no ma ite bo so grati ni bila no do ite bo wanti bo fene bo ni ite bo be wa sigi sara Kla. Ira we ni mo kam ya so pas ma jore di. Awama so pas ma na ka. Hawa mi ti jotu go food on ka so. Anga si amulai. Wa sigi basara. Ni krisin ne ba fai. Wa sigi au basara na ma sara au basara. Wa krisin ko ne ko wa dro be tele ta. Anga si angale. Billahi dila anga si angale. Family ne ma fu sira wata dana ala ba me ne ga so. Ibene dilo tabi ki tukule sa. Anga si angale. Ne no muso ko ibene do sa. Dilo ne tele ta ti. Ne tenda do ida. Ibene singa so ko ne ko alsa funga walsa. Bali wala ala flow. Okma abe se asnore lawa. Bali wala flow. Che Karamogo ga juru le bana. E ga be ki joban. Cha he ni ga gisela ma ka haram me fe ire la mi jole na den. Fara. Ya no. Che ga cha na ko dam na boya. Audio. Ma fla de te chian. Mune gara. Ni fe ni. Fa ne bo saye Era mune ka foete o ma ne tenya do ngalewa anga mino de be anti ga warti o ka mine be ne boro ninga pentri couleur fele nawo se ne bodo ina na chim no nyana bo sa ngata ne tigam no che Karamogo ami bo ngare basita anga beto boyam ne ngona anga beto boyam ne ngona beto kele ton ne che ne te kele ka off ne bolorom na ne re bodo voilà bo ne min ke ala de bodo asa ba ga famo che bora ka sola kana aka haramu manga mo bo al ne re boto tin tugo e papier me saba ko ne veut pas frapper les gens parce que ni ne bogodro e commande ko police ko jume ne veut pas frapper les gens kon ne veut basi de ça ni mi ci ko ina na muna ni ma fo ibaro français ni na kata ni sisan ama fla de tian du changement fallait na quoi war sara to fallait na sa ni ma fla be shia be wana nan sara kalola no ma be mi ma doron ibse gata so chama bien yan so be loin ya bala yan vlam fa no be loin série là no ma be mi ma doron be ta loin série là ay ma nya fo ga nyeke sisan kalola ebe wana nan sara ni be wana nan sara po ibla sokura de joa ai tena sokura jode sajiri mena nga terrain mena ni tare ka boya ka tana iba jangara ke sokura yo afamo eklali ga kuma bela no ma be mi ma fana ni bore ti se ko sara problème tala ibi boni nyagana ki ga sokono ne ga nyaga ite do aflo lo ibara ni Karamogo wenza nga kuma ya na e wana ni sara sisa
dumuni ni an ka fini sɔngɔ ni fɛn ninnu ani an bɛ se an bɛ to ka fɛn minnu kɛ a b'olu bɛɛ sara a b'olu fɛngɛ a bɛ na ni wifi fɛnɛ i bɛ na ni wifi donc i bɛ n'o de kɛ a n'o de problème t'a la an bɛ wa naani an b'a sara an mɔgɔ fila wa naani an b'a sara foyi non ayi b'a dɔn karamɔgɔ b'a dɔn kaso a bɛ dɔn kaso ye karamɔgɔ yɛlɛma dɛ parce que i b'a dɔn nin ye évolution de wa évolution karamɔgɔ caman de k'i yɛlɛma na kaso la ni ye évolution de parce que ayi i b'a dɔn Bamakɔ bɛ tan de karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ka Bamakɔ faamu sisan n t'a dɔn policier ye mun k'i la parce que i b'a dɔn i ka luwanse ni mɔgɔw bɛ wari d'i ma yɔrɔ min na ni san bɛ ka yɛlɛma ni kalo bɛ ka yɛlɛma i b'a a yɔrɔ améliorer de quoi i bɛ dɔ de fara a valeur kan quoi o la dɔ fana bɛ fara wari kan n b'a dɔn e bɛ ka mun fara valeur kan o de la i ko k'an ka dɔ fara wari kan a bɛ dɔ fara wari kan n'i ye tɔli sɔrɔ i b'a kɛ béton ye voilà tɔli de don i b'a kɛ béton ye i b'a dɔn ko in fana ma a tɛ sɔgɔ ka ɲɛ basi tɛ sa sisan a tɛ sɔgɔ i bɛ karo da yan i bɛ yan bɛɛ kɛ karo ye voilà i bɛ yan bɛɛ i b'a dɔn tasali i ka ɲɛgɛn yɛrɛ man ɲi tasali o foyi tɛ se ma i bɛ ɲɛgɛn fɛn dɔ tubabu o ma e bali ka bo k'a kɔnɔ o tɛ tiɲɛ wa est-ce que o ye bali ka bo k'a kɔnɔ ne bɛ min fɔ yɛrɛ n'a bɛ 80,000 sara a bɛ 80,000 sara wa m'a daminɛ kalo sa in na i y'a faamu wa n taatɔ filɛ sigi n ka ɲɛgɛnda la ni cɛ o cɛ bɛ don n'i ma 80,000 sara kalo la a ka haramu i tɛ bo kɛ n ka ɲɛgɛn na n taatɔ e bɛ sɔbɛ de la 80,000 ka so in to a cogo la ka so to a cogo la foyi tɛ fara a kan foyi tɛ fara a kan cɛ i b'a dɔn kaso in b'e lajɛ a gɛnni ko de bɛ n kɔnɔ fɛn bɛɛ la cɛ n tɛ hinɛ o si la bilen kulo bɛ n ka kuma la wa nin taatɔ n sigi n ka ɲɛgɛnda la wa n'i bɛ don fo ka taa kalo saba i bɛ 40 sara a kɛra fɛn o fɛn i bɛ 40 sara nin taatɔ de ye tan karamɔgɔ lo cɛ ka cɛ est-ce que nin bɛ normal la i b'a dɔn fa bɛ fɛ ka wuli ka cɛ la mɛ n to yen mais n ka cɛ i b'a dɔn i ka fɛn de don ayi kɔrɔ da girisi na mun bɛ yen mun de kɛra karamɔgɔ an bɛ ka i fɔ mun fɔ an bɛ k'a jateminɛ a y'a jateminɛ dɛ a b'a jateminɛ ni hakili yɛrɛ de bari ni kalo sara tan ne ma 80,000 sara a ka haramu an bɛ yafa ɲɔgɔn ma wale fo muso bɛ fara mɔgɔ la wale filɛ muso fila de b'a nɔfɛ han k'a den bolo cɛ an ka don i ka denni bɛ min Christina alima an bɛnna ko kan foyi an bɛ wari in récupérer alima ka situation na a banna e ma nin ma misɛnya so gardien bɛ yen ɲɛgɛn gardien ayena yugu nana ayena yugu nana o yugu nana tintini nyana mabani nana kele mi cheminu mbolo ala kada pa filala filabe cheminu mbolo ala kada pa sabala wasababi cheminu mbolo ala ko kenani ye odumana kenani yo bende jamaso dunu nyana umana kene ka fini bi marishe defini nyuma nana ayena ngo yugu nana yugu nana zikiri temogo ka kali te unana kali te nyana mamba ayena yugu nana defini nyuma koni nana la yugu nana yugu nana aya sabaka choka sabaka denga soro ne ka fini ka to ka marishe ne nana ayena yugu nana ayena yugu nana ayena yugu nana ala o yugu nana ala o yugu nana ayena yugu nana ala o yugu nana ayena yugu nana ala Cristiano pa Cristiano ay de mun ne yore fana to karamɔgɔ jogo ni fana man to la anjo tala Jalil a beni ala cɛ nin ye karamɔgɔ denni ye non ça va wallahi a bɛ sunɔgɔ la koyi kan bebe wallahi kan i ka yugu dɔ fɛ nin tɛ ba la koyi nin tɛ ba la a bɛ kɛ cogo di n nana ni qualitéw de ye sisan n ye falen don kow la komi denmatigiw bɛ ka caya du kɔnɔ n nana ni qualité ɲɛnama i jɔ fɔlɔ denmatigi jumɛn ni ne tɛ o ye filiw de ye sa maa bɛ fili kuma na e record n bɛ k'a fɔ e record awɔ i ma mais ko kelen bɛ yen ne m'o faamu dɛ kabini ne taara n ka yuguyugu bali ci ka na e ma deli ka na sanni kɛ ne fɛ fiyewu n y'a mɛn caman kɔni ju t'a la i bɛ se ka dɔw la n ko ɲɛnamaw de bɛ yen ne yɛrɛ couleur nin ye karamɔgɔden couleur de ye
Karamogo den kan ka ni fini couleur nin de Cristiano ni c'est que moi c'est tout quoi mais c'est ima obeo ou ya ima ni ni do nenena nu kai ou ya apo ni balti to ni ye mawu ye kelela no fe bon ni balti oro la ni ku ye nyei ni mangana yi ku te dala ko ne do awo ni joli bon ni ay be wa kele ni na wa kele ni ok comme ni tu yem boto la bolo chigero la ni e ma fo wa kele ni do wa kele awo oh ibe do so no ibe tawar ne Karamogo ko ne de ko to ko ne de na Christi ne ni balci bide iyere ka lay kan wardi sa mi ni balci bide kabi nin dana sanu foy make de ne ka client folo no Karamogo de ne bien Karamogo de no ke kabi ni din wulla Karamogo ma foy ge de ni bon ni wona kan kelenge ni ko ne de an ko de ni kadu abadima ay afa musa da kun mene ni Karamogo te na an na fini ko se no la mai sa i ka laje ni zigir chamoko tamini na matima tan no fe mami kabi ne de afu me do so ni wardi sa fem benata wallahi ni na duman plan sebe golo la wallahi aw bene bien oro bu damne na ay juru tali sininga juru be dawla wo mo sara ateka damne ta wallahi billahi nte miri ka fako Karamogo de mi bolo de ma do dona mati do be kayangwa an figi be da to jabru ala ni ta trophée bolo billahi ni a trophée ni ko ki sente jo ete masiye ki te garaw la billahi do be dale ho la wallahi be me billahi ni nana shawara ne ka jurute duila wallahi na Karamogo ja kange ale kele duta ale kele molo bama ko yango ayena yugo nana akalite unana zikiri chemo akalite unana ayena yugo nana la yugo nana chemo akalite unana wana abada yugo bera okay wallahi ne ba tika kola ba tara ma blale nunu ne re ma sebe yan suno lonse site wana ne aga haram billahi ma site ni sonya ne wasura moga wana ni wa ha islamaya dabla la goy fem benala chenete hina silabli ne tara kasula simata ne laje donga hina tawshi fanfe ho o bana peu Karamogo kisanu Allah alhamdulillah wallahi kisanu Karamogo ha ne be nyenge dalam mi foi ni anga dugona man ne be nyogana ay foi ti ame akil na falo ndronya la okay awo ne papier sake way Christine ni ngolo ma ke klene Karamogo ne te mo ko shiman fo be ko geni bo aga haram aklo ko ni club bo medoni wallahi ni botay mi undra boluti la boluti fanye te boluti do Karamogo ko be dinga keni ade sabatu kala wara boluti ouais alhamdulillah wala na tola te mana zigir chamo ko fi ko ma be dem sen fini fi ni do dama nota papier ko wakili awonga akana wal minila ayi fui ne ka juru me zigir chamo ko la tseka saraka ba ayi fui iwulu dala na yoro ma sebe to ko ditala mina to ko fa Karamogo amo lugi ko fini sen ni badu mina tanda di basta ali haram ala de baro neta tendi wallahi ala drone wendo ngamage chori ningo tate dro wetane yanfe lakabu nana ni kalte na maude zena wallahi dem filin yana mana mamba aina eko ente muso ngode mate ko to adun wole li ko fo ka gele ada ni man ni wole
Suro ne akili la carte ne numéro min ta carte kan yo eda. Nido. Nido. Ba nye Usman de wole Usman ka peli ko be mama wole. Awo. Ma ba ngoni olu ka peli te ta tengoy. Allô? Salimata ke? Yugu fere la inde do. Zigiri dala ina na dem fini sa membolo ke. Wallahi basi foite. Alhamdulillah mala tanu. Wallahi basi te ko komi iyere ko ni tala ko ngi wole ko akili kana na bo o ngomi wole de ka ngan numero ira ila ka dongo ngan numero ni wallahi nye fini sai suro anyana koy wallahi fini yem minade iba foko antala nyogon fedi kata isai nga ma don folo de nyame awo aga baraka cha mere ba do aga barako ni aga bara manu ko koy katife nga nete bo mako don ko sebere ma do yoro doni be songa gele ade amina atay to fani me cité de Niger o te Mali ere Niger o te Hausa ga dugu ya anti yang quartier nous donc kan ne bola village la kana wallahi ne figila ne mata yala wala yalla me sa gata diliga kamuna lame ta diliga sugono sa ni benen tawla sa ha kebe fele gata grati ha suga ay aka ngon kol blanga nyon lame bay ay nyon kol blanga nyon ha na te papi kana grati na nega boni kapu ke suba kam papi minere papi minere ay Christine si sa gata diliga sugono sa no Karamogo Karamogo awo me mi finyena ni mi jora fa du ngono ya Karamogo dun la ibin kigata o de ta ni tane do keme fara ka modi finyena so no ibina shu so ri kaso kulute na ere na ba ka kulute jansi ga mi fle ko lem to ba mi ko do fle ne gese ne fle awa bo ni ne Karamogo weze nyene mari su de fete alma alma ta ki fani ba ka mai ga de pa ne burundi tati dingi sa ala alma la mesa sisa ha ka ti de fa fe mai ni tati dingi kana na kolonda na tani tempo lisa ha alma tempo sa che tenta ti dingi kana na kolonda na sa shukura kuma me Karamogo me filanda orama mai ebolo wona dem sen ne wote dem fando anwo bega sa wa jama ta pezeli kutume pezeli wa pezeli jeli wa gelenge wakile pezeli doro wakile
Ayi alima ali ka kuma wɛrɛ fɔ o soit ka to n ka na ni Musa ka bitigi kɔnɔ peze la an ka peze yan sɛngɛli n ko ne bɛ sankolo bɔrɔ peze in 200 e yɛrɛ dun tɛ sankolo bɔrɔ bɔ yɛrɛ Kamu ese fa te la ayi sa an ka taa peze sa tiɲɛ yɛrɛ la wa kelen o docteur so pezeli ye kelen yan waati ma ne ka taa pezeli ye alima o kuma e dan tɛ ka sigi ka jɔ pezeli minɛ ni kan dɔrɔn k'i peze wa karamɔgɔ ne taa n peze docteur so la de ayi pezeli bɛɛ bɔla pezeli la wa aw pezeli kɔrɔ ye jumɛn pezeli yɛrɛ kɔrɔ tɛ k'i jɔ dɔrɔn i ka peze de wa i ka waati ne ka bali wa kelen kɔni ka ca an ka kɛ 200 ye mun 200 cɛ malobɔrɔ bɛ peze 200 alima e fana i ma girin ni malobɔrɔ ye sa ne ni malobɔrɔ ye kelen yan n ko den de bɛ ne kɔnɔ ne ni malobɔrɔ ye kelen waati di ka na wari in bɔ bani ko ne bolo dɛ ala dɔrɔn de bɛ se ka ne dɛmɛ nin na ni ala ni kira cɛ ko wa kelen de wa kelen pezeli dama pezeli dɔrɔn wa kelen ne y'a tɔ ma kɛ fɔlɔ yɛrɛ e karamɔgɔ i bolo bɛ ka yɛlɛ dɔ dili la dɛ alima tɛ i peze awɔ n bɛ taa n peze n bɛ taa ka na y'a mɛn ala e nin ye dɛ n bɛ ka waliden peze ni ala ni kira cɛ n ka baara kelen tɛ n bɛ ka waliden ni peze ta ka doni ta ka da n kun dɔrɔn ala e dɔrɔn de bɛ se ka ne bɔ nin na walayi bilayi ne y'o sara kɛ ala ye bilayi ala karamɔgɔ an ce n bɛ ka waliden peze karamɔgɔ an bɛ ka kuma e de fɛ karamɔgɔ e bɛ se ka taa bolo ta cogo di ko dɔ k'o bi marqué nin t'o ye a karamɔgɔ cɛ ye bi don ne bɛ k'a manifester karamɔgɔ jɔn ye bi don ayi mais i bɛ se ka kɛ supporter ɲɛnama ye fanu bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka bi manifester filo cɛ manana ko man ne an yɛrɛ an bɛ so kɔnɔ an tulo bɛ mankan na girigara o ta mun bɛ filo cɛ i ka ko kun ta ka bɔ n kan i y'a mɛn o bara i ko an kana karamɔgɔ fɛ yen kun na fɔ a ka taa sisan karamɔgɔ bilahi e bɛ ka ko dɔ kɛ sisan vraiment a tɛ ka c'est-à-dire a man ɲi e yɛrɛ ko k'e silamɛ e silamɛ bintɔ i b'a dusukasi mun na c'est pas bon a kɔnɔma de don c'est pas bon a fɔra docteur yɛrɛ b'a fɔ docteur yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔw bɛ tile k'a fɔ ko muso kɔnɔma ni kasi man kan i b'a dusukasi mun na chronologie ventrale c'est pas bon chronologie ventrale a man ɲi den ma quoi fɛn na a tɔgɔ bɛ tɔ filɛ nin kɔnɔ sinali a tɔgɔ psychologie de la science naturelle effectivement fɛn fɛnɛ la e docteur kɛ non docteur kalan o ye base de ye an ka kalan ninnu na o tɛ sa sisan i bɛ ko la i b'o kɛ i kana na ale ma dusu kasi fɛn filɛ nin ye quoi a bɛ n'a fɔ ni muso kɔnɔma bɛ dulɔ min voilà a ye fɛ a bɛ n'a fɔ den fana bɛ ka dulɔ min n'a den bangera i b'a ye den farikolo la i bɛ k'a faamu bon ni muso kɔnɔma ye accident kɛ ala k'an kisi ni den bangera i b'a ye den farikolo la n'a bɛ dumuni lankolonw dun i b'a ye ni den bangera den bɛ déformer quoi bon ni muso kɔnɔma n'i bɛ k'a dusu kasi fɛnɛ ni den bangera den tɛ se ka yɛlɛ wa b'a ɲɛ kunbɛn o to i ka kuma latigɛ a tɛ se ka yɛlɛ yɛrɛ a man ɲi den ma i ka kuma latigɛ tɛ fɛn ninnu fɛ yen viejan ninnu fɛ yen ale muso tellement que ale fana tun b'a muso dusu kasi n ko tempéré a muso a ka tin gɛlɛyara tellement que a gɛlɛyara a ka ye parce que ni n ko bɛna fɔ dɔrɔn i bɛna fɔ ko ne bon o bɛ se k'a to polisiw bɛ n'i minɛ ka taa n'i ye kaso i bɛ ka den waliden dusu kasi a man ɲi kana to k'a kɛ c'est pas bon fara ko a y'a ye e ka hɛrɛ kama de fara o i ka hɛrɛ de don i ka hɛrɛ kama den in kana to k'a dusu kasi kana to k'a dusu kasi n'a ko mun dɔrɔn a d'a ma a bɛ n'a fɔ nin t'ale kelen jɔlen ye nka sariya la mɔgɔ fila de don ni fila de don c'est très dangereux karamɔgɔ i bɛ sɔn ka segin yɔrɔ in na ni ayi i bɛ ka ko kɛ cogo dusu ye dusu kasi de o banna dusu tɛ kasi voilà sinon i bɛ se ka tɔ dusu kasi mais halima kana o dusu kasi i b'ale satisfait de i b'ale satisfait de ya donc kɔnɔmaya la ni muso kɔnɔma voilà i to ka bɛrɛ ka na fɛn toujours i to ka jibi ayi kuma de fɔ mun kɛra a ka to ka yɛlɛ karamɔgɔ ka wari d'a ma i to ka wari d'a ma n'i b'o kɛ dɔrɔn i ni famaw tɛ i ni famaw bɛ diya u tɛ taa ni ye u tɛ taa ni ye wa a ka ɲi den ma karamɔgɔ a ka ɲi i den ma quoi awɔ a ka ɲi n y'a faamu i bɛ se ka don so kɔnɔ i don a bɛ don an tɛ taa a ka n'a ka wari ko
nya famu ani chawa bila salalla wala kro e kada ye to ka yare de kada ye adu amandine ngala kam besara ngani ami awa dina ko ti ala ka besara ndi ngani ami ha ngani ajugo be mamu na ala kulu saranu ngani ami ngana nyoyo mamu na ala kulu fana saranu ngani ami amba Klu, sadik, che. Ibu ni bukan main kono wonde ni. ati desen nasa Karamogo, ameta. wala Karamogo kabin ne nana ni mata worola nganya fam yala nin dona sotarama kono koni o lube yoro do kado taxi kono ebe warsara awo nyame awo nyafam problem fo itala wallahi awo to kambe wala ala ka antonio koy zigiri mo awo edri ebe amena imena na pella de abina ko kubi bulo cliff nene mi so kono club ya peli mangana imena na de diere yelema sobi ko sebe ma dondo ikaja dondo ikasuru dondo ikasuru dondo ikaja sigato awo abina fone kaja wati be fagasi ngado ni fo ina de ni nyafi ita fo mo e wani ga na figile ai me ayade laki ko na kuma fo ne ko na fo mo ko nya fo do sa ne ka nya fie do ani na fige o te kele awon ta fo mo ita mo ko flan ta fo mo ko flan kara ita fo Karamogo ay ta fo Karamogo ça fait sisa ni garandam do de nyogo sisa garandam awo nga ko jalai kuma be abin nga ferike worola abina waru dia abe finu dia kuma do awo na garandam fere ga njebe fe fuko na waru dema efe nya fwe depuis kuma damile ni afwe ngodondo maka jandondo ikasuru ne mo fe sena mo do lela o ba ndana munu sura ndana sura me kulengere la ya garandam ngana efe ya kana finisa efe ka waru mugu dema ka taka ite mo indigi doni okola anga ni be to tanza aka du kono na nka kalambi de ka bi ni me ma ngom dibe ka yele ka jigi ma foi fam ni ko ka kala ya du ga gatimo be ka mu alman krisin de ko nyogona bi mu almama ngo anta kelenge nyogon taw nyogon krisin ma nga do so kono ne tan ko ngolo lafiya ne den lamini kan nyogon yere kele ba no ante so la iga sora sige abe wallahi ebe ki tulonga sora sula wallahi de billahi ne mama e sora si kanu halabala laban to mina ne ba do wallahi ebe la bon no fanala ne ala che tongoroba Karamogo ke korola ambe ambila jeune plein la atena afta keleke Karamogo ke ndo tade ni fana nyana ni Karamogo ke fana ko ka chemanje sente sunoko fo wille ne be mo dala kuma be billahi ga du wallahi o ba ke mo ko sugubai wallahi o ba ke sugubai mangante dai billahi ame dala anda te kuma na anda te fo ila billahi akana dabla ere wallahi garanda musoro enda do mo ko ga mana kana ko ngatai ma do ese sherite dun no